bon ko ewa uluni dobe nyogonna ko alibe kuranata teretiwula farda salli munum be bange ko abe kuranata teretiwu de la ka kurana kala ulula ko uluna be nyogonna ko akano ke ko ako ala ko kurana kuno fakra ma ta yassara min alquran kunni nyoro de kanu galema yala le de benni aya do katime ciden kawa fakra ma ta yassara min alquran abado katime ciden ka abado katime sebo kawa awa masabati ciden bolo ko aye kuranata teretibu la farda salila ama sabati ciden bolo ama sabata ka sebo bolo uluteni aya do seba kelema ke ciden ma ka uteni aya do ko an yode ko an ko hada madin kana qur'ana ayaw famini yere ka araini ka hakilina ko fili ben ni yoro de la ko qur'ana aya munumbe e ko famude ko mi sarafu salu yo famu chokomi hadisan munumbe afamude ko mi sarafu yo famu chokomi sarafu tenni hadisa do ni aya do siden ta do ce bauta do me suke ye qur'ana ta tiritibula sallin be bange safe be qur'ana korodo ka tinulu kawa Sheikh Albani yenin defo ako dawati salafiya min fulen ni ko abe piye sabadeka alquran alkarim wa sunnatu sahihatu wa fahmihima ala fahmi salafu salih min as-sahabati wa tabi'ina wa tabi'ina Sheikh Albani ko ako dawati salafiya be piye sabadeka qur'ana bay ani ciden ka harisa sahalew ani ka ci an ka qur'ana ni ci den ka hadisa sahle famu ay ku famu ko mi salafu salihu yu famu ine chogomi ako salafu salihu ye jonye sebo tabinau awa ko jamakulu filila kata folo kata gale ko sisa ako jamakulu filila sababu دلالته عدم تمسكها بدائمة ثالثة جماكلو في الله depuis galé fo sisa mo be fili bantiala Cheikh Albani ko ma piye sabana indemina mana ka qur'ana ni sunna famu salafu ka famu chogola iyo de bila mo yo bila be fili tawo fili nyogona de fule nunun tigla mo gona Sheikh Muhammad ibn Salim feminin nunu unyinin karani masaila la ka fo ka qur'ana ta tertebula sallim min be bange akolle sirita la dina la bida de la ciden ma ka seba ma ka kele ye ciden ka sunna soso kele ciden sallira enyo ciden kera almami enyo law kana khayran la sabaquna ilay la yasruka qur'ana ta tertebula ka farda sallimu numbe bange ni hera de do sariya de do bato de do ciden na ka seba tumban ko ala uma ke kelen ciden ma ke ni nye kelen aseba uma ke fulanna wa akhiru ma tayassara min alquran o te qur'ana kono ba o be o me ta jabil ma'adi fi hadi khairil ibad hadisa sahli unde be fajiri ikanka mun kala la ciden yo fore fajiri ikanka taya ka sora munun kala fajiri la ciden yo fuye fa akhiru ma tayassara qur'anan tiya sako ikanka sora munun kala sako la kacaya ciden do fode salli fana kanka sora munun kala kacaya la ciden yo fode kuturi sa e was la sare kanka sora munun kala kacaya ciden yo fo munna uko duguma sora uma mufassalu munna uko ma ko salli soro fadra ma ta yasalam na qur'ana taya munna bebbe nem baka doni ke bawo be baka duguma sora ba fu ma ko salli soro awa cide sallallahu alaihi wasallam aka hadiu kuno aka tasira kuno aka farda sallula ni ye fajiri salli ciden tumbe fajiru salli bitiwalil mufassali abe fajiri salli ka chaya bitiwalil mufassali tiwalil mufassali ya tajumana kata suratul hujurat doko suratul qaf kata wala kana amma yatasaaluna anin nabali azim tabun qaymu ka kitabuta jadil maadi fi hadi khairil ibad ciden ka salli chogo abe fajiri kalanken ni soraw de la kachaya wakatu dola wakatu besaka sora wereta ne abe fajiri salli ken ni soraw de la kachaya kata suratul hujurat be suratul qaf kana amma yatasaluna ciden be nunu de kala fajiri la kachaya ni ewa safo ani salli fana
awsatu al-mufassali sura surumanin nunu fana kamance taw kata suratul naziati kana suratul duha kana da suratul duha o ba ko ninde ma awsatu al-mufassali sura surumanu fana kamance ta kata ewa ammala sura min tugulembe ammala kata ola kana da duhala shiden tumbe ewa safo ani salli fana sallini nunu ka chaya e may dommi muadu we suratul baqara ta safo sallila fo do kortola ala haju tugu do kortola ye salli tige ayo maaju faranyonya nganya dusukuna ka faranyonya ka salli dafa katana yire tumami kibariya sera tida mayemu ko ako afatanu anta ya muaz suratul baqara te qur'ana de kono o te sika do faqiru mata ya salam min alquran o te sika do kono ne shide nyan nan kariya majuka ako afatanu anta ya muaz ako maaju be e fitina mo de be mo de fitina e sako sallila sabbi isma rabbikal ala wasamsu wadduha wal layli ja yaghsha ija samai fatarati ete sika nunun kala sakola ebe mo de fitina kata bagara ta sakola ete sika nunun kala sakola kidin yere ka ewa tende fulenne ne bulo semino ko akoni mo ko ebe farda salli munu be baybe qur'ana tertibu kidin ka bila sirali min fulenne yow bila ako sora munun kanka kala fajiri la yow bila ako sora munun kanka kala safola yow bila awa min yifuturuni la sara kidin tumbe ulu salli ka chaya bi qisaril mufassali sura surumani nunu fana ka surumani kata duha kana wannas ciden tumbe la sarani futuri sallini nunu de ka caya donc ninde je ciden ka salli togoy wodi ato alimami tamambe mugo unye ebe alimami yala yere ete ciden ka salli togo yere nyene ko do folo kasara yere to yere folo uyi kasara bire bire bade donc ni nyafula an ko folo ciden ni sebo make ko be qur'ana jigi tere tibula ni mugo ye fulanna ye ciden ka bila sirali bila salli la ko sura munun kanka kala yoro mi yo bila ninte fulaya sabana ibro semino ko ibe mugo dego parce que mugo mi nin babulo fonka qur'ana ta tertibula iba soro hakke do de bolo dongo do fonka ni hakke kala ni e mashe e kan e wa hakke kala li mayte jo ibe mugo dego e pinni e ko ka kede puri ka farlawda i mugo ka qur'ana bemme i bolo ebe se kan ni farlada mugo do be ni farlada te wew har ni ba jigi fajiri fana de la fajiri dola ni bese kana fajiri dola tenaw ate ko mi ba ke ka qur'ana kala ko be ba ke be lameni qur'ana yo tew do be se ka me do te se ka me awa do le ko ni yere bi ka qur'ana jigi ke ni be yere jira yere fana yira kaira ko hari tawa aka farraw kono sallimu be abe qur'ana jigira be yere jira yira ni be qur'ana jigi ka so kono dongodo ni be saka hijibu kelende kala dongodo ni be hijibu fula de kala dongodo ni be hijibu tantan yere de kala ki kaso kono kana te yere jira mugo la ko ebe jo mugo nye ko ebe qur'ana jigila donc atigi abe bidia de la aye aya mi ko ado yorote ni sunna te bidia de ro alete se ka qur'ana aya u famu ka salafu bo ka cire na ka se bobo alaka hatin mandabu ha wa alaikum salam